أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلني تمنين وليماندو أمو دي زغري بليسي فلبا بلا دي ما تشاني مسو دمزا أما كوبا مالكونا أني مالكوكا مو يمنا جاي فلا تبع واتي مي ما كيفونو واتي نالا سونا كافوني أو بسم الله أكاي مسو مالكا ياسلي تشيكنا أتوقع ربا يرفو tchekene fuiti fuani tcheke yasile imchonga bal magana obdenge fe sila dawlo ndeni biliblim jaake no fe mamtu jara bamna matigi bamna wondu yasile ramo ida so ko bashiti alhamdulillah yasile nga tchekene ka na nga do nga babu kono ni fundi kan mo balade aywa bashita ni fundi chama sabe mande bela dugu mande sebu chema sabe diaro na fuli ba bela de o mana ka se fuli di tiembe ma o mun solendo sigre precisa na fuli ba bela de ala so o beda so ko ko inshallah bela de la lamne ngana ga fuli ga bela de le fona ko ki da so ni ko parce que émission sigine budget ante ka fou so la ni to rota ni ko rote ni fono no ko sira no do bala sama sona jora mais ala te son parce que tien ala era de tien de on na fo émission to bi tien ko tien kene bita anda blada grinda la je bebe girna na flo de ko bi bebe girna ga sere de ko bi e anye trobu taka le nere trobu solo swani ko ma ko adama ere juwe to adama e gadiga so den ma ko adama e jinay ma ko adama e ko jinna dum mo to ya fam arama dembe dara ka wan fala be dara ka wan fala mais la tur kono nama kuma ma fo jina ko asige mo ko hadama ya fam parce que arama ti saka taka maya tlan maya arama ni to ko maya tlana am mo ko rek mo koy adama ni ba donc gatiga so den ñene ma so den fembe gatiga ko mais étage jo gatiga de basi mena village jo gatiga de basi mena mo khurasa gatiga de basi mena ni moto insan gatiga de basi o ma ni gatiga maindu ah voilà bon adama tabulu jante la tour masa kam ko ke masake la tour demim se ga ke adama Allahu akbar ke masay la tour dem ma adama adole jule adole wolo frère mo ko ne fi ngara chugo bi dogo mu ko wolo fam donc di dasera adama ati bal adama ndon fen la tour ani yiri ah ne ya bla romi ala ta ko fe ibi munu rubina Allahu akbar chobelole deche mais adama ere be chichuguri ngara parce que kuma mga kuma ka mo chama me ba so tado adama ere be chichuguri adama adolo fola kele ndi kele ngebe flake ka flake kana flawra ya fo donc ya be fra rom no nga abina kana dina ya be fra kele fla wolo la adole wolo fla arama lumière de yele Allahu akbar wala arama yele ni gadiga nogora abe o de binani srawore bi bugun dara gadiga la binani srawore de gadiga fenje na jele lo etay warde Allah na jele lo etay jiye e mengana arama banga garsiga ujje chugudi parce que jema mago bo ore lapi ni aye bebe ga gringo na fulu parce que doba ko na fulu garse fla kele na fulu ni gadiga abe ni ko na fulu ti soro ni gadiga ni mati ya fam donc si ça est-ce que ni gadiga mayal ni na fulu be kanga soro effet e ba soro nunu mi tani may Allahu akbar nunu de tani may ni gadiga nyana na fulu ba ko musulman ba ko duma ba ko femme ba ko Allahu akbar donc na fulu ere be gasere na fulu be gadiga o famuna bamana matigi mamutu jara yana tani question flana yi mi bamana ga numéro di awma
Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan numéro kelen min na tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 73 14 40 61 n'i y'o kɔngɔ i ni bamanan matigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan bamanan an kɛlen ka garisɛgɛ dɔn ka nafolo dɔn an kɛlen ka adama dɔn i ye ɲɛla la adama yɛrɛ bɛ kɛ ka adamaden garisɛgɛ saniya cogo di est ce que adama bɛ se ka adamaden kɛ nafolotigi ye adama bɛ kɛ nafolotigi ye ko diɲɛma bɛ kuli la ko diɲɛma bɛ kaba i la ko nin ye sɔrɔ kɛ cogo di i y'a faamu ne yɛrɛ min filɛ n bɛ adama baara k'a nafolo baara k'i adama na i y'a faamu titigiw t'i la Allahu Akbar i y'a faamuya a bɛ garijɛgɛ d'i ma garijɛgɛ min ɲa nafolo bɛ sɔrɔ i hakilila i bɛna hami ni fɛn o fɛn ye a bɛɛ bɛ sɔrɔ adama bɛ se k'o kɛ mɔgɔninfin ye i y'a faamu voilà mais n bɛ kuma dɔ de fɔ ka kɔrɔ kuma in n bɛ segin a kan tuguni mɔgɔninfin komi an nana garijɛgɛ so den de kɔrɔ i y'a faamu mɔgɔninfin ka ɲɛnamaya bɛ garijɛgɛ kɔrɔ donc o kama mɔgɔw kana don ko n'i b'a don a la a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini k'a baara kɛ a tigi nɔgɔ jumɛn de b'a garijɛgɛ na n'o bɔ a la a y'o bɔ yen ka adama ye baara ye est ce que a bɛna f'e ɲɛna kɛ karamɔgɔ k'i ye min kɛ k'a ma ɲɛ wa a ka gɛlɛn a tɛna se ka n'o f'i ye i y'a faamuya mais ni adama ye baara ko garijɛgɛso den de don k'a ta ten k'a baara k'a sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ nin tigi la min donnen don a na ka min kɛlen don k'a garijɛgɛ nin nagasi ni adama kelen bɛ ta k'a kɛ ka mɔgɔninfin garijɛgɛ nagasi i ti nafolo dun Allahu Akbar caman garijɛgɛ bɛ jinɔgɔ la dɛ Allahu Akbar ni min baara ka taa don jinɔgɔ la e tɛ garijɛgɛtigiya kɛ ni adama min filɛ nin ye o ma a ma nɔgɔ wa bon adama in bɛ se ka ɲuman min kɛ laturuden bɛ ɲuman min kɛ a bɛ tiɲɛ kɛ mais laturu ma jigin tiɲɛni kama a taara de ka tiɲɛni ɲini a kɔnɔ i y'a faamu Ala sɔnna o fana faamuna bamanan i y'a yira n na k'a fɔ ko i bɛ adama ye baara kɛ mɔgɔ ye mais i tɛ don a baara kɔnɔ mɔgɔ si f'i k'a tigi ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ni adama min filɛ pour que ka don i ka ko kɔnɔ pour que ka baara ye ka sabati d'i ma an bɛ ka ko ɲɛɲini barrière wɛrɛ min bɛ yen n'an y'o bɔ yen an bɛ adama baara kɛ karamɔgɔ ye nin kɛ n ye komi fa komi doni na dɔnni y'o de ye k'a n'a fɔ kɔlɔn n'i y'a kala dɔrɔn an bolo minɛ cɛ mana ka na fɛn baraji sisan yelen ma fɔ fan bɛɛ fɛ adama filɛ adama na Allahu Akbar i y'a faamu an filɛ adama yelen ne dogolen b'e la wa e dogolen bɛ ne na wa bɛɛ ɲɛ b'a la i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ fana ɲɛmaa sigilen na cogo min fɛn min b'a tigi ɲɛma mun de kɛra k'a garijɛgɛ lanɔgɔ an b'o de bɔ yen k'a dama baara ka taa a bɛ sabati i y'a faamu n'o bɔra yen adama in bɛ baara baara mana k'a kɛcogo la a bɛ segin nin wele a bɛ segin nɔ n'a ko k'a dɔ wɛrɛ fana baara ye tugun an b'o baara ye adama bɛ masaya k'a na k'i don masaya kɔnɔ o siraw dɔ bɛ yen adama la c'est à dire mɔgɔ min binnen don n'a yɛrɛ ka ko binna yiriba binnen a lawuli k'a kɛ maa ye c'est comme k'a mɔgɔninfin mako salen k'a la baara k'a wuli k'a jɔ a bɛ kɛ mɔgɔ fo bɛɛ diɲɛ bɛɛ ka kaba ka kaba adama b'a kɛ maninfinya yɛrɛ bɛ nin bolo adamaden min bɔra a fara bɛɛ dara ka bɔ de la mais an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ a ɲuman b'a kɔnɔ juguman de b'a kɔnɔ k'i kɛ masakɛ ye adama b'a kɛ i y'a faamu n bɛ nin baara in de la n bɛ fɛ ka k'a masa ye masaya sɔrɔ a kɔnɔ adama m'a se i y'a faamu bon sisan n'i y'o ta u t'a fɔ ko masaso den bɛ wa mais adama munna adama bɛ se k'o kɛ donc masaya bɛ garijɛgɛ de kɔnɔ nafolo bɛ masaya de garijɛgɛ de kɔnɔ i y'a faamu ni muso ɲuman sɔrɔ a bɛ garijɛgɛ de kɔnɔ ni ɲuman jɔ a bɛ garijɛgɛ de kɔnɔ ni garijɛgɛ man ɲi foyi man ɲi sisan n'i y'a faamu bamanan e ka nin adama in baara ye garisɛgɛ baara yɛrɛ de ye ka adamaden yɛrɛ garisɛgɛ sara ko k'a ko k'a ye piyan ka bɛɛ k'a ye Allahu Akbar i y'a faamu n'ala sɔnna ma o faamuna bamanan matigi Mamutu Jara Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen
k'i bɛ fɛ ka nin adama in baara kɛ nɛgɛjuru sira kelen pe a filɛ n'a ka jaw ɲɛfɛ numéro kelen filɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan dɔrɔn aw bɛ négatif kɛ 00223 73 14 40 61 n'i y'o kunun ni bamanankɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni tiɲɛ bɛ kow la walima ni tiɲɛ tɛ kow la e n'o dɔn e ye kɔrɔn boli ka tilebi boli ka somaw ta kɛ ka moriw ta kɛ ka wimaw ta kɛ ka jinɛtigiw ta kɛ e ma nɔya si la bamanankɛ de ko k'ale ti baara k'i ye f'a k'a lajɛ fɔlɔ mun de bɛ yen min bɛ e ni i ka hɛrɛ yɛrɛ cɛ mun bɛ yen min bɛ e ni i ka sɔrɔ cɛ n'o kuma fɔra hakilitigi ye i b'a dɔn ko tiɲɛ kuma fɔra e taara mori caman fɛ yen u ye ala tɔgɔw dilan ka d'i ma a se ka kɛ k'o si ta man ɲi ko dɔ bɛ sɔrɔ i yɛrɛ la mɛ ni bamanankɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o gosi ka bɔ yen Mamutu Jara a wele dɔrɔn n'ala sɔnna ma bamanan hali bi an bɛ to émission komi waati la kow kɔni don mɛ an bɛ to an ka adama kɔnɔ hali bi an tɛ taa yɔrɔ jan ni garisigɛw saniyana ni bamanan ye adama baara kɛ mɔgɔ min ye a tigi ka garisigɛw saniyara sa mɛ a yɛrɛ b'a dɔn n fɛgɛyara mɛ sɔrɔ tɛ ka don fɔlɔ solution dɔ bɛ sɔrɔ o fana na siga t'o la dɛ ni adama kelen maa baara sira ma kɛ maa ɲɛ fɔ ka tile saba baara hakɛlama bɛ yen o ta kɔfɛ kumaba bɛ yen kumaba wɛrɛ bɛ yen min b'o ɲɛ Allahu Akbar o ye donni a masaba de étape par étape i bɛ laturu da laturu saraka saba don laturu yɛrɛ bɛ laturu i b'a sɔrɔ laturu bɛɛ min k'e kan k'a saraka a fantan saraka bɛ yen a faama saraka bɛ yen i y'a faamu wala cogo bɛ n bolo o sarakaw bɛ yen Allahu Akbar i y'a faamuya dɔɔni min kun bɛ se ka n débrouiller o sarakaw de fana bɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ adama maa si da k'i kɛra balawu ye ni dɔ m'a kɛ ka bila i ɲɛ e y'a kɛlen sɔrɔ dɔ de bolo ou i yɛrɛ bɛ ɲɛ n'a nɔfɛ k'a sɔrɔ donc étape par étape laturu mɔgɔ dɔw bɛ na sisan ko an ka laturu da ko nin ko in tɛ n bɛ fɛ a ka kɛ tan e y'a da sisan i b'a tigi de jateminɛ nin mɔɔ in jumɛn de b'ale ka se ka baara kɛ n tɛ laturu k'a gosi sisan k'a k'i laminɛ sisan sarakaw bɛ yen est-ce que n'o se tɛ taa min yɛrɛ kɔ n'o se tɛ donc saraka nɔgɔman bɛ yen a gɛlɛman bɛ yen cogo min baara fana gɛlɛman bɛ yen baara nɔgɔman bɛ baara bɛ yen par étape par étape b'a yira dɔnnibaa kan ka se ka bɛɛ dɛmɛ hali fɛn tɛ mɔgɔ min dɔnni bɛ mɔgɔ min kun caman bɛ mɔgɔ kun a dabɔkun yɛrɛ ye ko fɛn tɛ karisa kun e bɛ fɛ e k'a dɛmɛ k'a lawuli maa tɛ taa fo karisa fana k'i fɔlɔkɔtɔ ka dɔɔni kɛ tugun i y'a faamuya n'o bɛ ɲɔ k'u ta k'an fana b'a la dɛ n'a dir'i ma ten a tɛ foyi ɲɛ ne cɛ fɛn o fɛn ko dɔ b'a kun kɔrɔ dɛ voilà n'o tɛ fantan de kan ka dɛmɛ k'o lawuli o ka san sɔrɔ n'o ye san sɔrɔ o ma fara maaw kan parce que bi ni fɛn tɛ kun i tɛ maa ye tiɲɛ dɛ donc adama maaya yɛrɛ de bɛ adama maanifinya yɛrɛ de bɛ adama k'i kɛ mɔgɔ ye k'i fara mɔgɔw kan e de kun taara k'i dabali k'i bɔ mɔgɔ cɛ adama de bɛ fara n'i t'a dɔn dɔrɔn e de t'a dɔn a fɔ n t'a dɔn dɔnni a tɔgɔ yɛrɛ ko dɔɔni ne y'a dɔn ka dan yɔrɔ la o tɛ kojugu ye n'ala sɔnna ma bamanan o faamuna bamananw ko ten ko ni taama ma ban bolo fifa ti ban n'i ka fɛn tununa n'i taara dɔnnibaa fɛ yen ko karisa ne ka fɛn tununa a ko nani nin hakɛ i y'o d'a ma fɛn tun ne ma ye fɛn tun ne kɛra fila ye dɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen ko i garisɛgɛ de ma ɲi mɔgɔ bɛ yen hamina ko dɔ de b'e la a kɛmɛ k'e bali ka sunɔgɔ a kɛra hamina ko fɛn o fɛn parce que réseau la kumaw don waati la kumaw don a bɛɛ tɛ se ka fɔ sigiyɔrɔnin kelen na kana se ka e kana hésiter bamanankɛ wele n'a bɛ se ka min k'i ye i ka ko la a b'a fɔ n bɛ se k'o kɛ n'a tɛ se ka min k'i ye i n'a fɔ a yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na adamaden i bɛ dɔ de dɔn mɛ i t'a bɛɛ dɔn ala m'a bɛɛ ka mɔgɔ ɲɛ di mɔgɔ kelen fana ma ni mɔgɔ min ka sababu b'a bolo alhamdulilayi n'a bɛ se ka min k'i ye a b'o fɔ namara kɔni tɛ yan janfa tɛ yan namara tɛ yan bamananw ko ban ka fisa ni janfa ye bamanankɛ sigilen don bamananya de kan laturu ani jigi a y'a wele dɔrɔn mɔgɔ fɛn fɛn mana k'i la numéro filɛ nin jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kan a bɛ négatif kɛ 00223 73 14 40 61 n'i y'o kun i ni bamanan matigi ninnu y'aw sɔrɔ Mamutu Jara i taama ma ban bolo fifa tɛ ban waati la kow don
limanga kurun sensɛn ka se cɛncɛn ma n'a sera yen nɔ taacogo t'a la o kumana nin bɛ dan se an ka bi émission ma n bɛ dugawu k'an ye ani kumakuncɛ kuma min bɛ yen n bɛ bi ta ye kuncɛ. baasi tɛ n bɛ tiɲɛ masa bɛɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ne tɛ diinɛtigi ye n tɛ politicien ye laturu ani yiri an b'o o de n'an y'o bila yɔrɔ min na i bɛ boli ka t'i munumunu i bɛ tila ka segin ka n'an sɔrɔ yan. Alahu awɔ siga t'o la yɛrɛ cɛ tɔgɔ t'o la yɛrɛ an sigilen b'o kan an bɛ baara kɛ n'o de ye o ye tiɲɛ de y'an bolo ni mɔgɔ min ko tɛ tiɲɛ i bɛ ɲininkali kɛ fɛn saba de bɛ yen u b'a fɔ ko kira yɛrɛ ko ka fɛn saba o b'a yira ko ɲininta tɔ b'o kɔnɔ a fɔra k'e ka du ko ɲɛ n'i bɛna taa nin yɛlɛma nin du in ma ou bien i bɛna nin du in de san k'e k'o ɲɛ n'e bɛna yɛlɛ sokɛ kan an tɛ sokɛ tile la o sokɛ bɛ yen san nka an t'a tile la sisan mobiliw de ye so ye moto i y'a faamu k'i kana yɛlɛ sokɛ in kan f'i ka sokɛ in ɲɛɲini fɔlɔ i y'a faamu k'i kana muso furu ko f'i k'a ɲɛɲini o kira ko ten o ma saba fɔ dɔ wɛrɛw bɛ yen o laturu cira min ma don o bɛ fɛn jumɛn woloma o woloma taa sira jumɛn fɛ n'a ma don laturu in kɔnɔ o kumana bamananya laturu ani yiri bamananya lagosi taayɔrɔ t'a la n bolo n tɛ se k'a fara lagosi baga kan n b'o de dɔn n bɛ tugu sira de kan. n'Ala sɔnna ma i bɛ dugawu fɔli kɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali bi janfa ni kalabanciya minnu bɛ Mali kun kan Ala k'a kolo suma Ala ka janfa in tiɲɛ hali bi an bɛ foli kɛ aw yɛrɛ Ala ka baara kɔnɔ aw bolo mɛn aw ka baara la mɔgɔ minnu sɔgɔlen b'an na an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen Ala